to la tiganja fakoli kumba fakoli daba wartawre a joya taye nabe bamako ale te radio social men ni jega fote kunafoni gere be soro yani wari ambe bela jele foka bela jele wala mandon ni am sigile kunafoni balan kene kam kunafoni balan jua kun kono chien duru nga tarata o tarata ni ala dugu nyuma je wartawre bojabati ambe ben kunafoni balana jega fo nyema soka wuli ka jola bara inteke ma saba je ko nege karafe juro obe ami jakti bolo so madena eni ne kunafoni keme ka da sebe koro sonzon mali kunganko kuma mali na deme baw mali ko rebe da jumena lame baw ku labe so madena kunafoni ka cham bori o kuma ana nyine amedi fe aka bolo la ma anga soro ka damne obebe Jeka pipate namo ne mani fin yera dugu min siraka o dugu don foli de beki ila hali ne ko bala to ko bedi botrawre ne ben tika do jona sor de Bamako sebenigala no ye maimuna dumbuya ko botrawre ako Emmanuel Macron Fransika o ka jamana kuntigi abarada aka kuma to don ninga nyeshi faso malibama botrawre nonte mali anabla kaminen kono sebenigala ko akodi ako malitina kama jigi mo ye mali ye chefarin jamana ye kabini kuno ambe makaw wartarawre ulumu kama jigi wartarawre bi fena ontnan kama jigi anga kinya kan bil hak ako kana bi onkan wartarawre ko sebi ye kana bi onkan kibise kola fasile ba ko o min ko ni kunu ye wartarawre bi mamunu be jamana marala ko anti jena ye bi anti jena shini watike mali lable nyeduna abana obana pe wartarawre sebenigala ko no ye maimuna dumya ako Emmanuel Macron musokoroba che Fransika ko jamana kuntigi wartarawre ale ko ni ngani asiri doke ninga wuli ka farafina yala in ko ba ko fede ama wuli ni ngani doronye wartarawre a wulila ni minye o de ye irisube ka wuli ka jomi ken wati labauna ninka Fransi ka joro doya ninka wuli ni kiye ninka galon ko ka boy Fransi be ka birifini birilime ke maw nyana ninka kiye yira mawla o nyesranya o geleya o maluya menye Emmanuel Macron yani Fransi etikabe tambalan kono o kuma ka bojona o ka do faran galon kan sebenigala ko ngalon ba donya ta dugu se jenya ako minye Emmanuel Macron akatama do fe ninga nyeshi Guinée Bissau o jamana kuntigi minye ambalo ale ko ni kuma do fo wartarawre aka kuma inte do wara ni ye dubato najimi ni ma fo deni babo me iba fo ni fa bo me ngo ale de gun wula ke ijo ka ba on la fasa ina Ibrahim Bokar ke ta ka fanga bile ko sa fe a wele ka waru proposition ko dai la mana dubato najimi ma adala ngolonte wartarawre sebenigala ko ako minye ambalo sisigoye ale ni Emmanuel Macron bori uka nyonye konnala oni kuna fondilaw minye jamana kuntigi ani kuna fondilaw yi nyon soro no yi conférence de presse ni semfe Emmanuel Macron ayi kuma taninka mali segere bortore mabe fili nyoro dumini ma ga in nyoro kuma iti filo mo fio ako minye mali bortore ibaye ka fo akilna makake mali kono mali nyema no yi transition nyema ye mamu ye fangantara ki wajibila bortore kube ku sako de ke jamana kono minti ka keni kiye minti ka keni sharia ye o kuma kube ka shia woloma ninga do kusani do ye ka bi shia do kan kulu fa kube fa kulu shila tunu sebenigala ko Emmanuel Macron ayida de maganna ka yira ka fo minni an ka jamana ye bortore ko ni jema ma wuli ki jo hakilna mu mali nyema bolo bortore ko nyumante ka nyeshi mali doma na tuma do atafo wa français ni ko kelen de ke Rwanda jamana ka voilà ko lu sebe ka shio bla nyona ka nyon fa aflere ko sa fait ko ka fo ka be no ko dla bortore sebenigala ko no maimuna dumya ye ako minni Fransika ni kuma imbela jelente mane ko abora mami Daoudi Fransika ko jamana kuntigi bortore ay min taka mali sigara kuma en ka fo on ka jamana marabaw u ya yira ka fo utunu tigi ku dadi ngoyi sabu ni fen darila min te tien ye ni yisigi ki damne bortore mamunu be nuta kalama u be songa da ko la de an yira fene ka bo anga kuma min ye colonel Abdoulaye Maiga na le jamana gouvernement ka kuma la silai jamana nyema tola abora ni ka kuma Mali television national la ka yira ka fo Mali ye jamana ye jamana ka yira ma horon ya ba bolo dambe jamana horon ya jamana keleyani ben jamana mawrat na fo kibina leçon kan kungo bana aw yara ka ramadiya kalasira manifia ketugo jamana maratugo ke de bino kalan ke Mali don ko kibi yira senge on yo don ko dona kari ako ma teme ka boy Francis
masakɛ Emmanuel Macron a ye kuma minnu fɔ Guinée Bissau Bokar Traoré ko kuma in ma bɛn an ma ko ye an y'a kɔn bi an y'a kɔn sini wa ne ko mun bɛ taa adamaden yɛrɛ tulo gɛlɛya ten i b'a fɔ force barikani a bɛ min ɲinaba sɔrɔ Bokar Traoré an k'an t'i ka ko la i t'anw ye ka a bɛ min ɲinaba sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali Bokar Traoré kuma o kuma fɔra Guinée Bissau an y'a bɛɛ lajɛlen mɛn a kelen ma tɛmɛ an tulo kan o kuma k'an bɛ min fɔ a ye a ka sabali a ka to Bokar Traoré a to a kɔrɔ ka di kojugu ayiwa min ye colonel Ablaye Maïga a ko Faransi ye min kɛ Wuranda jamana la Bokar Traoré min ye tusiw ye ka fitinɛ jugu k'a wuli siya fila ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn fa maa 100,000 o de ni kɛnɛ karabara o tun b'a fɛ k'o kelen in de kɛ Kidali mara kɔnɔna na a ti ɲɛ sɔrɔ ka burudamaw ni camancɛlamaw ni worodugumaw u bolo ja yɛrɛ bila ɲɔgɔn na an ka jamana a ti ɲɛ sɔrɔ fiyewu natabaya ma ye Bokar Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Faransi ye a ye Wuranda jeni cogo min na a kun ye ŋaniya juguya min siri sen kan k'a bɛna tasuma don Mali kɔnɔ Ala ma sɔn Bokar Traoré u yera Bokar Traoré fura bɔr'u ka woro ɲɛma a kɛra malo panparanpa ye min ye Faransi ye dɔwɛrɛ t'a bolo bi o de ye maloya ye a t'a dɔn a b'a sigi yɔrɔ min na a t'a dɔn a b'a jɔ yɔrɔ min na wa min ye kuma yɛrɛ t'a dabilen ko ye hakilina mana jigin ni min ye sa a b'o de ta n'i ka Mali buruja min ye colonel Ablaye Maïga a ko Emmanuel Macron a k'a to a ka danna juguya a k'a to a ka hinɛbaliya a k'a to u y'an mara o ye tiɲɛ ye o tun ye kunu ye hali bi ni mara hakilina bɛ u la k'u k'o b'u kunkolo kɔnɔ o banna pewu mara o banna dɛ o banna pewu Faransi ye jamana ye cogo min na Mali ye jamana ye Faransi ka yɛrɛmahɔrɔya b'a bolo Mali ka yɛrɛmahɔrɔya b'a bolo anw ti bara bilen jɔlakoti don an kana bilen bolo ti bisi an bɔla bilen pewu sɛbɛnnikɛla ko Bokar Traoré min ye colonel Ablaye Maïga a ko u tɛ fɛ ka Faransi ni ɲɔgɔnna kuma la ka Mali sigɛrɛ nin ka k'a dan ye ne nin ma k'a dan ye a sigilen tɛ fɛn o fɛn kan Bokar ko bɛɛ bɛ bɔ nin ko in na dɛ ko sabu an t'an kɔma sigi mɔgɔ ye an t'an kama jigin mɔgɔ ye an b'a dɔn k'an bɛ min na o de ye tiɲɛ k'a fɔ ko siyaw bɛ ka bila ɲɔgɔn na Mali la nkalonfin siya bɛɛ ye kelen Mali ɲɛmɔgɔw bolo siya bɛɛ ye kelen Malidenw bolo maa minnu bɛ ka tiɲɛni de kɛ Mali gouvernement bɛ ka wulikajɔ k'olu de nɔfɛ wa n'u sɔrɔla u tɛ to yen k'u da k'u kan tigɛ foyi tɛ bɔ a la wa dɔrɔdilen mɔgɔ o mɔgɔ n'i wulila k'i jɔ k'i bɛ kuma i kan ka fɛn min sɔrɔ o bɛ da i kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye an ka jamana ye Bokar Traoré k'a kɛ batɛmɛsira ye k'a buruja o banna pewu min ye Faransi ye sa o tuma jamanakuntigi k'a bila a ka minɛn kɔnɔ a k'a to kɔrɔ ka di kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Maïmouna Doumbouya ale ka sɛbɛnni don o jabatɛ Maïmouna Doumbouya ka fara Soir de Bamako maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne ye Soir de Bamako bila ne bɛ Nouvelle Horizon ta n'i ye Nouvelle Horizon ta maa min ka wulikajɔ n'a ka magan don o de ye Demba Conte ye Demba Conte ko min ye M5 RP ye ko to sera tɔ kan k'a gan dɛ M5 RP kura ni a bɛ wele ko M5 RP Mali kura ko u t'a fɛ k'u ka hakilina n'u ka tɔn ni k'a sigi bɔlɔ kelen kan wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ o ye laseli dɔ kɛ n'o ye communiqué ye ka bɛn kununko utukalo tile gale ma san 2022 o y'a jira fana k'a fɔ o ni don kibaru tilamɔw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ min n'o baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ sini araba o araba ni kunbɛn kɔni n'a sigila sen kan i b'a ye k'a fɔ hakilina damadɔ bɛ u la u y'a jira k'a fɔ olu ni camancɛrɔ fangabulon ɲɛma n'o Dr Choguel Kokala Maïga ye olu n'u ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na u kun tilennaw tɛ kelen ye tugun hali n'a sɔrɔla u farala ɲɔgɔn kan ka Elhaji Brim Boubacar Keita Ala ka hinɛ a la k'a ka fanga ni k'a dafiri ko nka ko bi bi in na olu ni Dr Choguel Kokala Maïga k'u n'u kun tilenna tɛ kelen ye ko wa ko laɲini min bɛ olu bolo u ye kɛlɛ in daminɛ ɲɔgɔn fɛ ni hakilina min ye k'o b'a la k'o hakilina in sira k'o b'a la k'o de taama o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye mara kɛcogo juguya ye min ye dunko juguya ye kiiri a ka sigi bɔlɔ kelen kan fantan ni faama ko man ka ye kiiriko la min ye filameri ye o ka kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔrɔ u taabolo ye o ye wa u ye Ibrahim Boubacar ka fanga Ala ka hinɛ a la k'a ka fanga kɛlɛ k'a sabu kɛ o ye wa ko bi bi in na o taabolo ninnu caman bɛ yen ko majɛ bɛ a la ko wa ko min ye Dr Choguel Kokala Maïga ye k'a y'i kɔ don M5 RP la olu ka jɛkulu la wa olu fana caman bɛ yen u bɔra M5 RP kɔnɔna na k'a sabu kɛ u t'a fɔ ni u kun tilenna k'u tɛ kelen ye min ye maa ninnu ka laɲini ye n'o ye M5 RP Mali kura bolofara ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla olu bɔra M5 RP kɔnɔna na bi bi in na o kɛn bɛ ka fɛn min fɔ ni k'a juguya o de ye Dr Choguel Kokala Maïga n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a sugantila k'a kɛ camancɛrɔ fangabulon ɲɛmaa ye ko halisa k'ale kɛn bɛ ka min ye comité stratégique M5 RP to a la o ɲɛmaaya bulon ta bɛ ka kalifa a la ko
korofon no tabulo ko kuma nga ke chuga shikilina mi na ma ya ka fu ibora joro dola e sugandila ka bla joro la mi ngafsa noyi ma woro be munu ngoni no ni joro ngaga e kango latima uluma ma munu ngora la nyanga no be na ni conference de presse ni ga sigi senga shini ni ya ta ka laje umau mi Mohamed Ali Batiliye katase kajatu soma ni ya laje mi shomaro esi sokoye muribo sidibe nunu bela jile ne fara katase ko ni ma sidibe ma nunu bela jile ne fara me nyanga ka jira ga fu nu ka duzuma ka sajira o du ka duzuma toro o no jira conference de presse no e donki barot la mo weleli e ku tada utloka abara nunu bela jile be na ke ka be shinima wa mi ye shini kle boliye katasa abilima mi ye conference de presse ya anasigi singa wala ini chama be ubolo no de Dr. Sugal Kokala Maiga abe joro mina ko jore ko aka fali aka joro aka wuli ka bo minister joro la ninga khalifa ma warala ko bawu ulu ku jigi damba ka fo kana manufu fara yonga ko bibi na niya ta ka laje hakil no ni tabulu munum be ala abe jama abu fara li ko fo wa o mizalia ko suruma ko be M5 RP konnana wa ulu gani jeguli no e M5 RP malikuraye oni M5 RP doy utekele ngui wa M5 RP malikura hakil na munum be ula ani jamana joli wale min be ula ko ni be na ke sabuye ni ka o de sinzi ga tafe wa ni ya ta ka laje mi ye fasiri ke ba no ye demba konte ko shogal ko kala maiga tama joro fonga blo nyama ko yale makabe na bo ni joy ngonna na wa bawu ata mi ye ni ma ko fele nunu ye ani nunu de jana ni ka kelo ke nyove olu de janvasri eligible ibrum bogar ke ta ka fanga akama wa ni ya laje fana mamunu be no luk me eligible bogar ke ta nove no e mouvance présidentielle ya doni gama ni bela jele inde kembe ka shogal laje ni nyangunu ye wani ni ma kura nunu bara tara faro jama buluga no e politique manu nu ye ko yale ma ka fanga ko a wuli ga jo ka be na ko Dr. Sugal Kokala Maiga lawa ina ngali bo me ka ke ni nguye sabai na ya sama ga bon nouvelle horizon kon na demba konte aka fasiri wordrawre ali bibe komina o ka banfora ne be ntiga dongo kura le flambeau sebenigala no ye kade wordrawre ako esigay mali e faso mali ba wordrawre ko mali te fantan jamana ye wordrawre minyi marako juwa ye o de mali bla ko fe ba fa ko se dondo sebenigala ko ako ni mali laje ala ye mali ben sigiro mi ma gujugoro nanfolo be mali bolo wordrawre ala ka dimondo wordrawre ni ya laje ko fen bantate muna mali be ke singen bato jamana ni ngali muna mali be kofe wordrawre ko akli jagabo baliya do barake baliya do sebenigala ko ako segali do karani ga jabi do boko di jema ma ako mali dugujugoro nanfolo fe mun be ambulo ko ni ala ya dama wordrawre ki bay ka fo mali dugugolo a soson be tew wordrawre fon fembe ki ba nyini na fasoro sirala a be da silime mali dugugolo la sebenigala ko ako ka ko flage fendo la ako farafina tlebi en fonfe jamana munun be wordrawre ibay ka fo kori mali koni ale be joro galila kori senena wordrawre o jabi nogo boro kumana ako fina ma teme ka boy ako minyi sanuye wordrawre ibay ka fo farafina tlebi en fankelena mali bi ni jojoro flanana ako mali jogoro la fale be tetew ako min koni anka jamana ibay ka fo ali ni sanu bo minanta ambulo ga nansara munun be anulu be baraka nyugon la uluka mina munun be ka sanu ba u kan ga nafolo musra anka jamana wordrawre ni ya laje ko tro me be soro ka bla anka wogande kono min ni se fawari milliard keme fla bonyongo wordrawre ki bay ka fo ko alibi ko barati ka ketugula nunte ko kadugo fu ka damateme sebenigala ko min yo sanu bo munun be ka ke bi mali kono nana ma munun tame o barala ninga dobo barake baliala o biti jo ma batan duru bonyongo la ako fene ka dogo mali din hakia mun be min ye demiso be ka tu refa kwa ji sanfe min ye anga jamana bara be akotora nyemo ko akili jagabo minon ka bo sebenigala ko ako niya la sigaskali bara mo bolo dara bogari iklo kerabo sigi tentena ninka woloma ninka laje bogari de société mina taninga siginte mina o kuma minyi mali marabolo tama be buguni kajolo kangaba kai kenyeba kidal yanfoila koni be dugujugoro de falendo tew ati boka banere wa mi yere jamen loye kajolo e buguni o yawnga marabolo o ma toti ga marabolo ya
e bɛ tɔ tigɛ ka bɔ maliya la ayi n bɛ bɔ yen de n bɛ fɛ k'o de f'i ye n bɛ bɔ yen de i bɛ bɔ yɔrɔ min na o ani maa wɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na o a bɛɛ de ye Mali kelen ayiwa i ye yɔrɔ wɛrɛ minnu fɔ jama ma ko fɔ ye dɛ jama ko fɔ n bɛ anw ka marabolo de kɔnɔ Kidali wo Kayi wo a bɛɛ ye Mali kelen de kɔnɔ ye wa bɔ ɲɔgɔn i b'a fɔ de ko an ka Mali bɛna diya wala n'o tɛ an bɛ sanu in bɔli de la nafa ye da la a bɛna ye o kɔrɔfɔ de bɛ yen a bɛna ye Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko jateminɛ minnu kɛra maa hakili juru carinenw fɛ maa minnu bɛ yen n'o ye géologue belebelebaw ye dugujukɔrɔ nafolo a tɛntɛnni a hakɛya dɔnni Bɔkari Tarawele u kɛn bɛ k'o dɔn k'o dɔnnakari u ko min ye sanu ye o tɔni 1,000,000 o tɔni 1,000 ani 500 bɔɲɔgɔnko Bɔkari Tarawele n'i y'o lajɛ min ye tɔni miliyari 10 ye Bɔkari Tarawele u ko sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la Bɔkari Tarawele ko de bɛ sɔrɔ Mali dugukolo la 10 milliards de tonnes jamana in kɛra fɛn ye a mɛnna subhanallah Bɔkari Tarawele a ko sarada la a ko miliyari 1 bɔɲɔgɔnko ka taa bila 1,360,000 la Bɔkari ko o nɛgɛ o bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i kulo kɛrɛbɔsigi o de Kita Narena ja nɛgɛ bɛ Kita ani Narena e m'a faamu nɛgɛ e m'a faamu halisa Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye jaabi wɛrɛ mun bɔ a ko min ye tɔni miliyari 1 ani 500 bɔɲɔgɔnko ye bɔkisiti la Bɔkari Tarawele ko bɛ Kayi Kulikoro Segu Sikaso sɛbɛnnikɛla ko tuguni Bɔkari min ye manganèse ye Bɔkari ko tɔni 13 Bɔkari Tarawele ko bɛ sɔrɔ Ansongo Kayi Ansongo ni Kayi manganèse Bɔkari Tarawele hali bi bɛ ko min na o ma ban a ko min ye maribu ye Bɔkari Tarawele ko tɔni 1,100,000 min bɛ kɛ ka karo dilan i bɛ maribu dɔn wa gabakuru sugu dɔ de don gabakuru mana tɛ gabakurun tɛ Bɔkari n'a kɛra ka fɛn o fɛn dilan fo Bilali ka buru fiyɛ n ko jamana in kɛ bɛ fɛn ye koyi i bɛ seli cɛni yɔrɔ dɔn min ye gouvernance ye dɛ o de kan ka yɛlɛma seli cɛni Bafula bɛ yen kulo bɛ yen yen bɛɛ de mariburu ye ayiwa Mali kɔnɔ yan kɔrɔ kɔrɔfɔ filɛ nin a kulu i b'a lajɛ f'i ɲɛ dan Bɔkari Tarawele a ko min ye kɔgɔ ye kɔgɔfin Bɔkari Tarawele ko o tɔni 53 ye o bɛ taa denni o b'a la ka bɔ de fɔ anw bɛna dugukolo in kan yan kɔgɔfin e min ka ɲi hala kibaru Bɔkari Tarawele a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban a ko kalikɛri Bɔkari Tarawele o tɔni 60,000 o bɛ Bafula bɛ tuguni Ɔnbori Ɲoro di Sahel a ko hali bi tuguni min ye phosphate ye Bɔkari o bɛ Telemsi o 20,000,000 Bɔkari Tarawele min ye hali bi Kidali marabolo kɔnɔna la Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ Zeng Kayi Sikaso o fana dasilen bɛ yen Bɔkari Tarawele e ye faamuyali kɛ sisan sɛbɛnnikɛla ko a ko Bɔkari Tarawele hali bi min ye JPS ko bɛ Tesalento de dɔn ne yɛrɛ t'o dɔn ni ye siɲɛ fɔlɔ ye k'o to a mɛn JPS Bɔkari Tarawele min ye géologue ye o k'o ɲɛfɔ an ye Bɔkari Tarawele ko dasilen bɛ Tesali ta Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ tuguni a ko uranium o tɔni 15,000 wa o bɛ fani mɛn fɛn fɔlɔ Kayi Gao Kidali i ye Faransi ka wulikajɔ kun ye uranium bɛ Niger o bɛ bɔ ka taa min o tɛ taa Faransi n'a fɔra ko yen bɛ anw ka dugukolo kan yan anw tɛ hɛrɛ sɔrɔ o kɛlɛ bɛ kun dɔn a tɛ t'u ta la a si dɔnna wa u ka taa ka bɔ an da la Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sanu ni nɛgɛ ka taa bila fɛn wɛrɛ la olu tɛmɛnen kɔfɛ a ko an bɛna se taji ma n'o ye pétrole ye a ko Mali dugukolo kan pétrole dingɛ 5 o de sɛmɛntiyara Bɔkari k'a ye k'a fɔ ko pétrole mun bɛ yen Bɔkari Tarawele an b'a bɔ o ka bɔ fo ka litiri kɛ dɔrɔmɛ 2 ye Mali kɔnɔ e y'o jigi kojugu dɛ a bɛ yen ne o an b'an kɔ a la k'an min a la a bɛ yen anw tɛ mobili la usine o fɛɛrɛ ka tigɛ ka a bɛ nalen o taji b'anw fɛ yan mobili bɛ dilan yan baara ma ban forokura daminɛ waa bɔ ye Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko pétrole dingɛ fɔlɔ min bɛ yen o ye bassin de Tawudeni ye Bɔkari Tarawele min ye i b'a ye k'a fɔ bassin de Tawudeni Bɔkari Tarawele ko taji ko tɛ bɔ ka ban ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Graben de Gao ye o tuma ko taji bɛ yen bassin de l'Île Médane taji bɛ yen a tɛ bɔ ka ban bassin de Tamasan Bɔkari ko fana bɛ bɔ a tɛ bɔ ka ban min ye fosse de Nara ye ko yen ni Mali yɛrɛ nunjuru ye Mali yɛrɛ pétrole bɛɛ la dɛ Naran dingɛ dɛ ko de bɛ bɔ o de bɛ
o de ka ca n'a bɛɛ ye. E bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ sisan n'i ye nin bɛɛ jateminɛ i ma terroriste ka wuli ka jɔ ye nin zone kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔ o tɛ ka wuli u kun fɛ dɛ. Wa Faransi an t'i fɛ han i bɛ taa ka bɔ yan walayi. K'u tigɛ ja yera Bɔbɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko mankan o mankan bɛ Mali de la an bɛ don min na ko bi Bɔbɔ Tarawele k'a bɛɛ de filɛ n'o ye nafolo ko mankan ye Bɔbɔ Tarawele Mali ɲɛmɔgɔw an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni k'a dɔn min b'an ka dugukolo jukɔrɔ an ka kan ka min kɛ sini ma Bɔbɔ Tarawele ko maa tɛna mana biri an ɲɛ na bilen koyi Faransi wo Bɔbɔ Tarawele ka taa bila maa wɛrɛ la wo ka malidenw bolo tunun ka dan kɔ k'an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ ka taa n'a ye k'a bɛ to malidenw de ta la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le flambeau kɔnɔ k'a den ale ka sɛbɛnni don. An bɛ taa Amɛdi fa. Jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Bɔbɔ Tarawele mana cogo bɛ di. Ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Kayimade ND. O don Kayimade ND nin ye De Samake nin ye a ka fasiri ye. De Samake ko yalima ko jamana camancɛla fanga ɲɛmaaw n'o ye jamana marabaaw ye bi in na ko yalima k'u b'a la ka mun kɔnɔ min ye da dumunifɛnw sɔngɔ ko ye n'u t'a la ka ɲɛsin o ma dɛ. N'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ donna dugujɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ de bɛ fara fɛn bɛɛ sɔngɔ kan. N'i taara sugu la o dɔ fara an bɛ nafɛnw sɔngɔ kan. N'i donna mobili kɔnɔ yɛrɛ ka bɔ fan dɔ fɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ o a bɛ fɔ i ye ko ko kabi sisan dɔ farala transport sɔngɔ kan n'i ko i bɛ bɔ yɛrɛ faaba kɔnɔna na k'i kunda i taa yɔrɔ yɛrɛ kan i bɔdugu kan dɔ fara an bɛ transport kan ko yalima jamana ɲɛmaaw u tɛ fɛɛrɛ kɛ walasa dɔ bɛ se ka bɔ jamanadenw ka gɛlɛya la wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye De Samake ye a ɲɛsinna a y'i sinsin fɛn min kan o de ye sukaro ye ko n'i wulila sukaro ɲinili kama min ye sukaro ye depuis a sɔngɔ b'a la ka yakubaya fo ka taa se 100 ma kilo kelen n'i y'a ta k'a lajɛ a bɔra 100 na ka se 150 ma ka b'o la ka na 160 ka b'o fana na ka na 170 ko yalima n'i y'a ta k'a lajɛ bi na min ye sukaro bɔrɔ 50 kilo ye o kɔni o taa mi jɔ fo 80 ɲɔgɔn ko la n'i y'a lajɛ min ye sukaro ye o kɔni a dunni sɔɔni e ko maa caman t'a ye ka haramu wa min ye sukaro ye a gɛlɛyalen don wa sɔngɔ yakuba ye n'a ta o ta bon butigini caman bɛ yen olu caman kɔni bɔ mɛ sukaro feere la fɔlɔ koyi yanni a sɔngɔ a ka jigin n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka nin sɔgɔko gɛlɛya ye min ye an ka buru gosilaw ye e ko olu fana kun t'a fɛ ka baara bila kɛ wa bawo u ye lajɛrɛ dɔ kɛ ka bɛn juillet kalo tile 28 tɛmɛlen ma san 2022 u kun y'a laɲini k'a fɔ min ye kununko uti kalo tile gale ye ka se bi tarata ma uti kalo tile 2 san 2022 k'u na baara bila kɛ o baara bila hali n'a sɔrɔla u ma kun jɔnjɔn fɔ a la min ye dagarantilu olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin buru gosila ninnu u y'a jira k'a fɔ k'olu jamana ɲɛmɔgɔw kun bɛn bɛ bɛnkan min na ko caman bɛ k'u ma bɔ a sira fɛ hali n'a sɔrɔla boulangerie caman kɔni bɛ yen k'a minɛ kununko la ka na bɔgɔ bila olu ma gɛrɛbu ye olu ma se k'a ko don ni k'a ta k'a don ba la bawo u m'u ka baara ni k'a lajɔ a ko kama bawo min ye laɲini ye o de tun ye k'a minɛ kunun ka se bi ma ko buru tɛ gosi jamana seleke 4 kɔnɔna na min ye boulangerie dɔw ye olu y'a jira k'a fɔ jɔnkwala u bɛ tɔn in kɔnɔna na ko nka ko min ye nin baara bila ye jamana bɛ dangan min na sisan ko ne janto ma kɛ k'a kana taa wolo fɛn wɛrɛ la o kɔni y'a t'olu kɔni ma se ka baara ni k'a sɛbɛ u y'u ka baara ni ka to ni a ye ka tila ka min ye buru gosi ye k'o baaraw ni k'o boloda n'i y'a lajɛ kokura min ye docteur Jovel Kokala Mayiga ye kɛrɛnkɛrɛnnen la ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka da dumunifɛn ko ma ani min ye an ka usine ko ye min ye suraka finma ye k'a ka fɛɛrɛ kɛ joona min ye an ka sugubulonw ye sugu kɔnɔminɛnw o sɔgɔ bɛ jigin cogo min na min ye prix ko ye dansigi ka kɛ a la maaninfinw min ye feerekɛlaw ye a kana kɛ prix min ka di ye i b'o sigi i ka butigi kɔnɔ minɛ kan walima e y'a dɔn fɛn min n'a bɛ fɛ ka dɔgɔya sugubulon kɔnɔna na e na t'o ta ka t'o mara fan wɛrɛ fɛ ka to k'o den ka bɔ dɔɔnin dɔɔnin k'i ɲɛnɛ prix d'a kan o min o taabolo min filɛ nin ye k'ala nafolo n'i y'a fara ɲɔgɔn kan diinɛ yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la a tɛ nafa kɛ bawo min ye nin sɔgɔ yakubaya kɛba ninnu ye o kɔni n'u ma hinɛ jamanadenw na ka taa se jamana yɛrɛ marabaaw ma olu ka fɛɛrɛ kɛ ka dansigi kɛ nin sɔgɔ yakubayali la bawo min ye jamanadenw ye u sɛgɛnna n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɔra embargo kalo 6 kɔnɔna na embargo maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲinɛ ko yalima k'an kun b'an ka to embargo kɔnɔ badabada wa bawo k'an t'o kɔnɔna na ko caman bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw kun kɛn bɛ k'u wasa don a la nka kabi embargo wulila ka bɔ jamana faso Maliba da la i b'a ye k'a fɔ fiɲɛ kolon caman kɔni ci la ka jamanadenw ni k'u fifa o dɔ bɛ tali kɛ da dumunifɛnw sɔgɔko kan o dɔ bɛ tali kɛ tajiko kan o dɔ bɛ tali kɛ hali an mago ɲɛ fɛnw bɛ an mago ɲɛ o bɛ se fɛn o fɛn ma ni nafolo kɔni bɛ bɔ ka don a ko da fɛ i kɔni diɲɛ
don o don ni ye fɛn dɔ san bi sɔgɔmada in na yanni wuladafɛla cɛ n'i ko i bɛ taa sigi k'o fɛn kelen san tuguni i y'a san sɔgɔmada prix min na i b'a sɔrɔ dɔ fara an bɛ a kan min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u kɔfilɛ jamanadenw na nin ye wuli sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Kayimadi ND kɔnɔna na Den Samake a ka fasiri bon Traoré Den Samake folen kɔ ne bɛ n tigɛ don joona le rassemblement sɛbɛnnikɛla n'o ye 40 Danbele bon Traoré a ko adamaden tani bɛɛ lajɛlen kana to saya waati bon Traoré min ye ɲumanya ye bon Traoré ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ baara ɲuman ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ faso kanu bon Traoré ko a ɲinini bɛ fasoden bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnnikɛla n'o ye 40 Danbele bon Traoré a kɛmɛ ka belebele dɔ mana sɔgɔmada in na n'o ye ingénieur classe exceptionnelle sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali mago bɛ cɛba minnu na a ko ye ni cɛba dɔ ye n'o ye Mamadu Naman Keyita Bɔkari Traoré a ko faso kanu b'a la Bɔkari Traoré a ka sigida kanu b'a la jamana bɛɛ lajɛlen kanu b'a la a ko ka kalan kɛ an ka jamana in kɔnɔ n'o ye ingénieur ye ka bɔ ka kɛ travaux publics Bɔkari Traoré avec mention bien Bɔkari Traoré ko Ala t'o latigɛ bɛɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye san 1993 o baaraw bannen kɔ ka bɔ yen Bɔkari Traoré min kɔni ye baara caman a y'o boloda fo ka taa bolo donnen don foroba baara la a donnen foroba baara la jamana ɲɛmaaw olu y'u sigi sa ni k'a lajɛ ni k'a ka hakilina n'a bolonɔ lajɛ Bɔkari Traoré ni k'a ta k'a kɛ directeur national des routiers san 2015 a kɛlen k'o ye Bɔkari Traoré jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga kɔnɔna la Bɔkari Traoré hakilina ɲuman ni ŋaniya ɲuman minnu bolodara ni ka Mali sira caman dilan sɛbɛnnikɛla ko min ye Mamadu Naman Keyita Bɔkari Traoré i b'a ye k'a fɔ ale jɔyɔrɔ bonyara la fo k'a tɛmɛ a ko kɔrɔmasuru dɔ ye mun ye Bamako Kulikoro siraba in k'a lajɛ siman ni cɛncɛn minnu kan ka k'a la Bɔkari Traoré bɔgɔsugu mun bɛ yen ni k'i jɔ k'a lajɛ sira yɛrɛ ni fɛn mun ka kan Bɔkari Traoré ko a bɛ sin k'o ɲɛfɔ yɔrɔnin kelen sabu a ka ingénieuriya Bɔkari Traoré k'a ma sɔrɔ min ye sunɔgɔ la dɛ a sɔrɔla kalan de kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Mali ale ni Laginɛ o frontière la min ye sira mun dilanna ka se k'an kalanso ɲɔgɔn na Bɔkari Traoré k'o sira in k'a lajɛ sira in a bɛ se ka dilan ni danganiya minnu ye i b'a ye k'a fɔ a ka dugu n'o ye Sikaso ye o échangeur i b'a ko Mamadu Naman Keyita n ko n'i bɛ yan a b'i b'a fɔ i bɛ Bamakɔ yan tiɲɛ yɛrɛ la Sikaso yɛlɛmana sisan ni i famana Sikaso ma n'i donna sa i bɛ ɲininkali kɛ k'i bɛ yɔrɔ jumɛn Bɔkari Traoré ko bɛ yen i b'a ye k'a fɔ a sababu bɛ bɔ dɔ la i b'a fɔ ko sababu ɲuman Mamadu Naman Keyita Bɔkari Traoré ko n'i ko i b'i da don a ka baara kelen bɛɛ la Bɔkari Traoré tile kelen tile fila t'i bɔ a ko min kɔni sira ye Bɔkari Traoré ale de bɛ sira kɔni k'a kɛcogo ɲɛfɔ sira dilannaw ye Bɔkari Traoré bɔgɔ min kan ka kɛ sira kan cɛncɛn mun kan ka kɛ yen siman mun kan ka kɛ sira kan jiboli siraw kan ka bɔ cogo minnu na Bɔkari Traoré ko dɔnniya de bɛ a la a ko jɔyɔrɔ min filɛ nin n'o ye directeur national des routiers ye a ma da bɛɛ lajɛlen kama bɛɛ lajɛlen man ka bila a la maa minnu kan ka bila a la sabu jamana nimayɔrɔ belebeleba don n'i ko jamana i b'a fɔ ko sira Bɔkari sira ko tɛ tulonkɛ ko ye Bɔkari Traoré ka adamaden bɔnɛ nin na i b'a fɔ ko siraba ni k'i ka diɲɛlatigɛ taabolo k'a lanɔgɔ i b'a fɔ ko siraba Bɔkari Traoré min ye sira ye k'a fɛrɛ min ye sira ye k'a jɔ norme kɔnɔna la a ko maa de kan ka bila a la maa min b'a ɲɛdɔn an ka jamana kɔnɔ ko ingénieur ka ca n'a ye ka ingénieur ka ingénierie o de ye Mamadu Naman Keyita ye Bɔkari Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko a ma da o dɔrɔn ma koyi a ko k'a to faso ka baara la a ma ɲinɛ a bɔyɔrɔ kɔ koyi n'o ye kangaba ye ni kangaba fɔra i b'a fɔ ko karan Bɔkari Traoré min ye karankaw ye Bɔkari Traoré k'a y'i kɔfilɛ u la karankaw mana wuli tile Bɔkari Traoré mana wuli su bɛɛ lajɛlen ko k'u ka den n'o ye Mamadu Naman Keyita ye a y'a kɔfilɛ karan na Bɔkari Traoré kan ka fɛn fɛn ta ni ka karan sɛgɛrɛ o tuma ko si ma kɔli sɛbɛnnikɛla ko n'i ye o kɛtaw lajɛ o dɔ o ye dɔgɔtɔrɔso ko ye o dɔ ye ka taa ni ji ye o dɔ ka taa ni Bɔkari kalanko ye Bɔkari o dɔ ye mun ye o de ye min ye maakɔrɔbaw olu ka hakilina ye fɛn minnu ye min ye denmisɛnninw ka hakilina ye fɛn minnu ye musow mago bɛ fɛn minnu na nafasɔrɔ sira baaraw la ɲɔgɔn dɛmɛ maa minnu bɛ ka dɛmɛ nɔfɛ Bɔkari Traoré maa minnu bɛ n'u dɛsɛ bɛ maa minnu bɛ kɔnɔnafili kɔnɔna la Bɔkari Traoré ko foyi tɛ ni Mamadu Naman Keyita n'a bolonɔ dɔ ma se a ka dugu kɔnɔna la maaw mana wuli su maaw mana wuli tile ko bɛɛ lajɛlen ko k'u ka den kelen n'o ye Mamadu Naman Keyita
Bokar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko jamana ka baara kɛrɛfɛ Bokar Tarawele ko maanifin dan y'i se waati min na ni Ala y'o latigɛ foroba baara la Bokar Tarawele ko waati selen o tuma min ye jamana ɲɛma u ye yɛlɛma don kow la a m'a sigi k'a bolo fila da sen kan koyi a ye wulikajɔ wɛrɛ kɛ ni ka ONG dɔ sigi n'o ye ONG ASO Plus ye ASO Plus Bokar Tarawele ko ONG belebeleba don an ka jamana in kɔnɔ min jabalaba bɛ kana jigi la Bokar Tarawele o ka baara ye mun ye o ye baɲumankɛ baaraw ye an ka jamana yɔrɔ caman bɛ yen k'a ka dɛmɛ ni dɛmɛ taara ni ka yen sɛgɛrɛ Ala ni Mamadu Nama Keyita ale ka wulikajɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko hɔrɔnya a ko danbetigiya a ko min ye yɛlɛmisɛn ye k'i bɛ se yɛlɛ la dɛ nka ka yɛlɛ ka tɛmɛ Mamadu Nama Keyita kan k'i na wele ko fɛn wɛrɛ Bokar Tarawele min ye maa ta dimine ye Bokar Tarawele i b'a ye k'a fɔ ka baara kɛ ka tila ka baara yira maa wɛrɛ la ŋaniya ɲumanya kɔnɔna la Bokar Tarawele an bɛ don min na ko bi ko ninnu ye bibliothéque de ye Mali man ka ɲinɛ maa minnu kɔ Mamadu Nama Keyita jamana bɛ kundama min na an bɛ don min na ko bi Mali gouvernement Bokar Tarawele k'u kan ka wele de bila ma joona joona sabu transition bɛ hakilina minnu na n'o ye baara kumabaw ye ka se ka Mali b'o dingɛ jugu kɔnɔna la cɛba mun kan ka wele ni ka kɔfilɛ kɛ a la Bokar Tarawele ko o dɔ ye bi Mamadu Nama Keyita wa ko n'a welela Bokar Tarawele ko an sigilen bɛ ko minnu kan fɛn minnu balannen bɛ k'a bɛɛ bɛ tɛmɛ ka bɔ yen sisan a bɛ wele Bokar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye karankaw ye u ye médaille ta ni ka d'a ma a ko o ye dugudenw ka médaille nka jamana yɛrɛ fana médaille d'a ma n'o ye chevalier de l'ordre national san 2019 Bokar Tarawele k'a sababu kɛ a ka faso kanu a n'a ka baara ɲuman ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le rassemblement kɔnɔ Karan Danbele ale ka sɛbɛnni don Jabate rassemblement mɔgɔw ka fara fasirilikɛla kan an b'u bɛɛ lajɛlen ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko 22 septembre 22 septembre maa min ka fasiri ye nin ye o ye Seydou Jamutene ye Seydou Jamutene ko f'an ka taa Kalabankɔrɔ kapu la dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye dɛfu min n'o jaabiw bɔla ka bin jumajan tɛmɛlen n'i y'a lajɛ 100 sara la 47 olu kɔni de y'u ka dɛfu sɔrɔ ka bila dufa kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don wa bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya ni sewa bɛ ɲɔgɔn na wa n'i y'a lajɛ centre d'animation pédagogique min n'o filɛ nin ye Kalabankɔrɔ o ɲɛmaaba n'o ye Adama Bengali ye ko a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o ma kɛ sabu ye ka académie ni k'a bila bɛɛ lajɛlen ɲɛ wa Kalabankɔrɔ kɔnɔna na n'i y'a lajɛ min ye maa minnu a fɔ centre minnu bɛ yen n'o centre d'animation ye olu kɔni min ye centre d'animation minnu n'o bɛ Kalabankɔrɔ kɔnɔna na o bɛ taa 6 la nka min ye Kalabankɔrɔ ta ye ale kɔni wulila k'i jɔ ni sara fɔlɔ ye ten fari min ye 100 sara la 45 a n'a kunkanfɛn 18 o kɔni olu de y'u ka defu sɔrɔ ni somɔgɔw n'u bɛɛ lajɛlen baara min ɲɔgɔn kan ni ka se ka muguri ni ka o fari da n'i y'a lajɛ min ye académie d'enseignement de Kalabankɔrɔ ani centre minnu n'olu jatew bɛ ɲɔgɔn na n'u bɛɛ lajɛlen bɛ kulu kelen kɔnɔna na o dɔ bɛ tali kɛ centre d'animation pédagogique min n'o filɛ Kalabankɔrɔ ta bɛ o la ka taa se centre d'animation pédagogique de Bagineda ka taa se centre d'animation pédagogique de Welesebugu Wɛzɛndugu ani Sirakɔrɔ Megetana n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye Kalabankɔrɔ centre d'animation pédagogique ye dɛ o de kɔni wulila k'i jɔ ni saraba ye wa wulikajɔ a sababu ye maa min ka cɛsiri ye i n'a fɔ n da tula a la cogo min na o ye Adama Bengali ye ale kɔni sugandila kɔsada in na k'a bila kapu in kunna Kalabankɔrɔ o ɲɛmaya talen kɔ ka kalifa a la a ye cɛsiri suguya bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ san o san an bɛ kule k'a fɔ min ye dɛfu sujew ye k'a ye fiti kɛ min ye bolofara wɛrɛ minnu bɛ n'o bɛ ɲɔgɔn da n'o ni dɛfu bɛ tɛngu ɲɔgɔn na ko an b'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen sujew ye fiti kɛ nka Kalabankɔrɔ kɔnɔna na bi ɲinɛ ha ka jan Mali yɛrɛ seleke 4 kɔnɔna na nka bolofa bɛ fɛn min kan kosɛbɛ o de ye Kalabankɔrɔ centre d'animation pédagogique ɲɛmaa ka wulikajɔ ye min ye Adama Bengali ye a ye wulikajɔ caman kɛ waasa o kɔrɔfɔ min ni maanifinw bɛ hami n'a ye min ye lɔkɔlidenw ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka examen sɔrɔ n'o ye san kuncɛli ɲɔgɔndaw ye ka taa sɔrɔ bisi ma don a la ɲagamili ma don a la wa n'i y'a lajɛ n'i y'a ye fana k'a fɔ lɔkɔliso dɔw yɛrɛ fana ye san burusa kɛ i n'a fɔ école Andara ka taa se Yusuaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen tɛnkun bɛ Kalabankɔrɔ kabu de la wa min ye ɲɛmaa fana ye a ka wulikajɔ n'a ka dɛmɛ ɲɛsin bɛ nin bɛɛ lajɛlen ma Adama Bengali n'i y'a ta k'a lajɛ min ye masɛri ye n'o ye fɛn
détenteur de master 2 en action artistique et culturelle au Bé Abolo. Ayo soro anga conservatoire mi planier Kuluba yele ndai nai. No art et métier multimédia bala fasege. Ayo soro ye en 2013. Wani yo fana laje aye kala woro ke mi no be institut de formation des maîtres nika okofo. Ayo walante ko salo ko bla dufa ko nana seware ko nana. Wani ye ni jeune cadre laje abe wulika jola aka wulika jo kala bangoro kabu ko nana bele jile ngeme ka do wa mi diplôme wore ayo fana salo mi be géographie ni ko fo no géographie humaine ayo fana salo flagila ko bla adufa ko nana adama bengali akoni ayo wulika jo chamange na manye ka fo mi onga chama doro fanga nyamae no colonel Assimi Goïta ye akelenga wele bla demso nga jegluma ka fo unyana adoni ngama kuluba pale gwakorla la ka fo ko nale ko nga bara jengena bulo ko demsala ko de mujo ujoro la wa abe jira fana ka fo demsala ga munu no lube faso mali ba ko nana ko lu ma jo akokoro ka deme aka bara la o doye adama bengali ale fana tege ngoni bese ka shi alabi abala ka bara minge bara ingoni akoni ajabu bola ka ba wa mi ye defu ye nyine nzanda al nasr la ga ministry yere wulika jo bake no ye madame Siribe Dede Ousmani ale koni no ye ministre de l'éducation nationale ay bara cha mange mi ye faisait sujet ko o ka dabla e ba kala ma ka fo nyine defu kata se bagima ko kodi de gala sujet la ange ni ya mi ba boka di doni kera la sa ngati santobo nonte doni kera de doni mbora kera wo klo doni mbora nga santo tabe gato na jine janere nga nyina da wo agai mi jine ko o gono ko mabla logol no ngono bu yere sega fiu wallahi kan début sans damne ni be salle d'examen kon nana kan ga abli kula ka fo san kunje tola nyongo ndanga ngake wa nyongo ndan jabi mana bo fana mi ye to nyongo ye no lugu passe la ke ma passe akanga ga kuma ngongo wati ngate wongo be fade akala na de ni karsa ni njora zoro she wala ko ko ngala wala matrima si mana ge kana kle gana sanu ni zara tikile ne kle kurai temeniye ba ko kle kurai ba no bu te siri kala fe jabana nasi ni yasigi besigi demzo ndisika demzo fana ga ujoro la mi directeur de capo mi no flani kala bangoro o koni no e kala bangoro de gabuye adama bengali ale koni ngeme ka sira jira bele gilena ayi joro fa ni kala ngo sira fe wa mi lycée boyagi fadigaye o lokol do bele gilebe ma ko fole ndo bawo akero kala ko metri ayi bara chama ni wala sabe mi na ya sama ga bo 22 septembre kon nana seydou jamudere aga faziridu Ahmed Fanfé ni ga degami o babe Jeka pip kaka firfan la kodon Bojabate namu Ablay jabate ambe afu hali agani wilika joni ni fasad man dalila kusube ndaran nana dantigal werete ula bala to gobedi bordrawre bori bela odo akera wasa dai abe me kala kale de he aywa bordrawre jona ne bentike do odo le reporter sebenigala no ye Mahamadou Kamara ako wala do be kake anga jamana kono bordrawre abarata nama kuma ni amasigi anko bordrawre abisonga gela maduna tawla de ako damateme wale abe shenye jibo sebenigala ko ko ni ya laje an ka jamana kunnama borta wure ko kumbe ke berela ko kumbe ke akilisigi konnala wa ko kumbe ke majigin kono nga ko kile kura do bombe sisan kile in ka be fe ka ta kan bolo dane ako o kile kura nti dore o de ka ko bela jelen ke minye damateme koy ako mariage mondial baptême mondial TikTok mondial borta wure minye divorce mondial ofte furusa mondiali denguli mondial afaraga Bordrawre sebenikela ko ako jatemina kemeni fe akilina juru chani tikela moko fe bordrawre makoro munu ye kunu ye kunu ketogo ani bi ketogo chiana klebe na ketogo do nga damateme wale bordrawre o mandi kleshila ako ame domina ko be bordrawre de na le sorola o ye ni son diabelele baye bordrawre minye dengunu ye avec VIP konna la ako damateme ko dengunu ko fe minye anniversaire ye o minye ko kura donner akola bordrawre ka giema bela jelen wele ninga gato san ka sagaw do furla ka shew do furla ko anniversaire ko dambayre ni ko be ni foso na vogo seti ye minga ko do awo ko gato san wati
ko de y'a to i sen t'a la ko ni ma se ka saga sɔrɔ t'olu nɔ ye o b'o fɔ ka d'a kan Bɔbɔkɔ Tarawele k'a sɔrɔ kogo bɛ yen ni gintan bɛ k'a la a ko tɛ si sɔrɔ o kana bɛ siga an k'an hakili t'o la dɛ Bɔbɔkɔ Tarawele damatɛmɛ wale a man ɲi min ye diinɛ kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kɔɲɔw ta k'u lajɛ Bɔbɔkɔ Tarawele o ye damatɛmɛ wale dɔ fana ye finiw bɛ juru ta min ye salon bɛ juru ta sakiw bɛ juru ta Bɔbɔkɔ Tarawele pasada waati n'o sera wari min bɛ bɔ ni k'o di pasada wari la i b'a sɔrɔ a bɛɛ wari juru talen ni kɔɲɔ banna dɛ o kuma sigi bɛ kɛ sa ni ka sɔrɔ ka kasi daminɛ maa min ye denba ye i b'a sɔrɔ ɲɛ bilennen bɛ ca i b'a ko jɔrɔba ta o juru bɛɛ lajɛlen mana ta Ahmed ninnu de bɛ wele ka t'o sumu technique u jo dɔn nka u ka baara tɛ de ni wɛrɛ i bɛ ta kɛ u jo dɔn dɛ u ka di wa u b'a minɛ Bɔbɔkɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye pasada wariw ye ka taa bila yɛrɛ yira min ye yɛrɛ lafu ye Bɔbɔkɔ Tarawele i bɛ fɛn o fɛn miiri kunkolo kɔnɔ nin bɛɛ de bɛ an ka ɲagakɛ yɔrɔw la Bɔbɔkɔ Tarawele ka taa sɔrɔ maa min bɛ ka nin damatɛmɛ walew kɛ n'i taara ka so i b'a fɔ ko min bɛ ka nin wari farote ko nin t'o tigi ye farotement Bɔbɔkɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko nafolo minnu bɛ di u bɛ taa falen min ye wari bonsow ye k'a kɛ billet de banque ye 100 billet 200 billet 1000 2000 billet n'i y'a bɔtɔla ye i b'a fɔ ko k'u taru biri de k'a cɛ k'a kɛ saki kɔnɔ ka taa sɔrɔ ala ka nin ɲɛda sɔrɔ cogo kan Bɔbɔkɔ Tarawele a ko o bɛ cogo min na a ko sayaw fana bɛ ten cogo la Bɔbɔkɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ saya caman bɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cogo minnu na ko damatɛmɛ walew don a ko a ma se nin si la anw yɛrɛ de bɛ k'an ka kungo gɛlɛya n'o tɛ ala ma nin fɔ an ye Bɔbɔkɔ Tarawele ko ni an b'a lajɛ ka ji dɔɔni k'an ka ɲamaku ji la ni ka segin an kɔ k'a dɔn k'a fɔ ko damatɛmɛ wale maa o maa n'i y'i sen d'a taasira kan i bɛ bila fili kɔnɔna la i bɛ bila min ye tiɲɛni kɔnɔna ye Bɔbɔkɔ Tarawele ko tiɲɛni n'ale nana maa si t'a kɔlɔlɔ dan dɔn a ko min ye ni damatɛmɛ baaraw ye kɔɲɔ n'ale sera denkundi n'a sera muso ka cɛ tɛgɛ tunami ka d'a kɔ wajibi f'a ka uniforme 3 4 kala ni se tɛ cɛ ye mun bɛna furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya fɔ ɲɔgɔn kɔ o laban ye mun ye monsieur le juge ni sɔgɔma ka furu sa ka gɔn a ko furu bɛ ka siri cogo min na Bɔbɔkɔ Tarawele ko furu fana bɛ ka sa cogo min na a ko bɛɛ ɲɛ b'a la an ka jamana in kɔnɔ a ko barika tɛ furu la bilen danbe tɛ furu la bilen furu a kan ka kɛ kun min kama o dɔnnen tɛ bilen Bɔbɔkɔ maa minnu kan ka kuma furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ olu kan bɛ k'u da de a ko furu ɲɔgɔnmaw yɛrɛ tɛ furu kɔrɔ dɔn Bɔbɔkɔ Tarawele furu kan ka sigi mun ni mun kan danbemaw kan ka mun de fɔ ɲɔgɔn ye cɛ kan ka mun fɔ muso ye muso kan ka mun ta ka cɛ sɛgɛrɛ a ko maa si tɛ nin dɔn ka fɛn kɛ i tɛ fɛn mun dɔn k'a kɛ cɛ ye n ye muso sɔrɔ ka bila n ka so kɔnɔ muso fana furula cɛ ma a banna ko so i ka muso juru min dun bɛ na a banna a filɛ nin tikitoki bɛɛ b'i ka telefɔni ni kunna n'i donna dɔw fɛ yen k'a ni ɲankuma miniti 2 miniti 3 ka sɔrɔ o m'i jaabi bɛɛ b'a ka telefɔni ni kunna ayiwa o ye furu kɛcogo ye daga bɛ sisi ka muso to tikitoki kunna daga bɛ sisi ka muso to selfie la o man kan k'o nana furuso kɔnɔna la muso a ye sabali dɛ dɔ bɛ fɔ ɲa ye dɔ bɛ fɔ ɲa cɛlakaw ye Usazi Buwa Jabate kɔrɔfɔ faamu na muso a ye sabali wa cɛw fana a ye sabali cɛw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cɛw kana furu jafu Bɔbɔkɔ Tarawele n'i y'a ye k'a fɔ ko furu danbe bɔra la jɔn de bɛ muso furu cɛ tɛ yan anw fana bɔra an jɔyɔrɔ la dɛ o fana ka fɔ ɲɔgɔn ye o tuma maakɔrɔw ka kuma don maakɔrɔkan ye kilisi ye Bɔbɔkɔ Tarawele an kan ka kilisi in mɛn maakɔrɔkan ye suruku bɔ ye a maakɔrɔ a bɛ jɛ a tɛ fɔ gansan k'an ka segin an kɔ n'an ma segin an kɔ an ka diɲɛlatigɛ bɛ lafu dɛ ala m'an kisi la kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le reporter kɔnɔ a ka bi bɔli don le reporter ka fara fasiri jɛkulu kan Usazi Buwa Jabate kɔrɔfɔ faamu na Usazi Abdulaye Tarawele Bare an ye kalanden ye an ye wɔlantala ni sanitala Usazi kalanden Buwa Jabate kɔrɔfɔ faamu na Usazi Bare de Usazi kalanden Jabate cɛ kana tile kan na tɛmɛni ye Buwa Jabate n'i y'a mɛn ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le rassemblement fara ɲɔgɔn kan n'i y'a ta k'a lajɛ MC nin ye a ka fasiri ye MC ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ u tɛ kalo tile 7 o de labɛn bɛ min ye Côte jamana ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛw u bɛ bolo da ka bɛn o donni kama o don in fana na e b'a ɲini sa yanni o don cɛ ni jamana transition ɲɛmɔgɔw n'u ma u ka finitigilaka maa 49 min bɛ anw bolo yan n'u ma bolo ma bɔ u kan na u ka taa Côte
jamana kan ko ka kurami no yo ka kurami no di me an ga fazo balibama ko no tige ana ka ko onye ibaye ka fo an ga ministry no ye Lamine Seydou Traoré ale be wuliga jola ale nye shimbanga kurango ananga jiko bele jilema ko ama fere tige jona wa mi ye groupe électrogène bele wulu bana biduruye o koni olu sembe Mauritanie olu bome Mauritanie borla ki kunda fazo maliba fa ba ni ya taka laje kamiyo bayirga olu koni soso mbe ni pièce nununa munu ngoni do sele ngaba gato olu be sra fe soni una do fa ba konnana wana manya ka fo ko wara ko be fe ko monela bo ni o courant keli onga jamana na ni ka sabu ga interconnection kurangoy ni baye ka fo mi ye ministry no ye Lamine Seydou Traoré anna fura dama ni ministry so kuna kana bugo sisala ni baye ka fo fere chama dige mbe afe al nasru la fere nunu chama be a chama be gla ga jigi waro ga zein hagla munun ta me ministry fe ni mera ga sababa bawu mi ye ko wari jamana yi u kembe ka fo be bosra munun ve ka fo ku nu boloja on kana ko o tabolo yi ko anna ko onye ko to ni so na nyina minima ibi so zoro ni ya taka laje mi ya nga kurangoye ka fuko ko wari kurana tige launa utikalo tile wolo vlana ta sa 2022 ka sabu ke ku ka ma surasila ka ma binani ani kono to be on boloya ka mbambe ko bla ka sorola unana choko mina bele jilembe o kalama o na fora ko be no dimi boyoro gani kuran tige li on ga jamana ko kuran tige ko be na ke bavo ko mi iye kuma de bo atara biye bawu mi on ga jamana nyamawi fere su ku bele jile tige lendo kuran bele jile no soro a hagela bele jile na kuran soro ina fo ibadla ka soro ga tebe wati tebe lona choko mina mi ni groupe bele nunu ye a kelengele a bele jile mbeta mega wati kemefla boyongola ni biduru ga jenza jamana konnana kuran ga seka wala ga jamana de klina bele jile ga seka kuran soro ko fero tigeli damne ledu wa mi ye kuran goye ka boshugo kana ka dangene moya o haglno no tabulo tame ministry Lamine Seydou Traoré fe mi mena ke sabuye jamana de bele jile ga seka nimise waza soro ma kana shi dibila tuguni wa ma kana foko ijigi dame dugu wara kurangoga ko be na fori ka buyi goro ki na shi dibila ko war mi kurango mago ko nasa tabulo munun flani Lamine Seydou Traoré ministre de l'énergie et de l'eau akema ka fere tigeni bele jile gama wa mina wuli mbe ka bagoy munun bombe Mauritanie jidala ku kunda fa baka wa kle de bado ina nunu bele jile no groupe biduri ye megawati kemefla kelengele a bele jile na chunchanyala jamana fa ba konnana ni we sabai sama mi na ya sama ka ba le rassemblement konnana MC aga fatredu bo Traoré ko yani maka girin to bila no fe to te dunga mamito o ki tamanyoye min anga jamana nyemawye ko jamana dombu ko ko ta fo fini bo fundera bo bo Traoré kuna fonu to mambolo goro na boro nyema sola ne me danse ko la nan dun kala do re tambolo de wala nyman doye ninga barika dake ka nyeshi bela jelema